lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen nin ye Malikura kɛnɛ sigilen ye bi juin kalo tile fɔlɔ san 2023 la an ka kunnafoniw kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan Usmane Sonko cɛbɔ do san 2024 waati la Senegal jamana kuntigiya nɔfɛ ɲangira ka bila san 2 kaso la ani fana o kiiriso kelen o tilala fana ka ɲangili dɔ min kun b'a jalakilikan minnu kun b'a kan olu muso ɲangata bilali la musolamɔgɔ kan wuli ka bɔ a kan an bɛna an ka laselikɛla ka bɔ Dakar n'a ma jara ta directement na nɛgɛ kan a bɛna na ɲɛfɔli kɛ an ye a kunya kan a yirala fana k'a fɔ ko Tisaga n'o bɛ an Sonko mara dugu dɔ ye ka taa Gao fanfɛla la cɛ marifatigi dɔw taara ka taa dugu pharmacie tigi faga a muso a n'a denw ɲɛna an ka laselikɛla min bɛ yen ale fana bɛna o kumaw ɲɛfɔ an ɲɛna Burkina Faso foroba fanga kotigiw caman olu ni kunnafoni sɛnsɛlaw ye kunnafoni sɛnsɛ kɛnɛ sigi ka kuma foroba fanga ka taabolow kan u kumana mun de kan an ka laselikɛla min fana bɛ Burkina Faso Kader Traoré an bɛna ale fana ta directement na yaasa a ka se ka kunnafoniw di an ma a taabolow kan ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan ka segin tuguni ka foli kɛ an lamɛnbagaw ye kokura ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ni waati in na awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛna daminɛ ne Senegal jamana ye bi alamisa in na juin kalo tile fɔlɔ Dakar kiiriso dɔ ale ye fanga ngaralabaga kamalen Usmane Sonko cɛbɔ do san 2024 jamanakuntigiya nɔfɛ ɲangi ne san 2 kaso ye o kiiriso kelen u tilala tuguni ka a fɔ ko jalakilikan minnu tun b'a kan ka kɛɲɛ ni muso sungurudenninw ka binkani dɔ ye a y'o jalakilikan wuli k'o bɔ a kan yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila an ka laselikɛla ma ka bɔ Dakar n'a man jara ale b'an bolo nɛgɛ kan awa an bɛna a lamɛn a bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna Nama i bisimila an bɛ kɛbagaw bɛɛ lajɛlen na nin waati la i y'a fɔ ɲangili in kɛra bi sɔgɔma Dakar kiiriso la nɛgɛ kana taa ani kɛmɛ waati la bitigɛla Ele Hadji Issa Bɛyife a ye Senegali fangasina Usmane Sonko ɲangi san 2 kaso la i n'a fɔ cogo min na ani k'a bɛ 120,000 kun sara alimandi la a bɛ tila ka miliyɔn 20 di mɔgɔtigi Adji Sarr ma n'o ye dommage kɛ intérêt ye kiiritigɛla y'a jira ko binkani ni bagabagali ni bilanti tun bɛ Usmane Sonko kan n'o y'a to kiiri in kɛra nka a y'a jira ko Usmane Sonko ma bin Adji Sarr kan ani a ma kama bagabaga fana k'a b'a faga k'o bɛ ye kalon ye sisan Usmane Sonko ɲangira min na i n'a fɔ cogo min na o de ye k'a ye namara kɛ Adji Sarr la ani ko sisi don k'a y'a bila fili kɔnɔ min bɛ wele corruption de la jeunesse ni ɲangili ɲangira bɔra procureur de la mai kalo tile 23 tɛmɛnen kiiri fana fɛ o kama kiiritigɛla fana y'o sɛbɛntiya bi Senegali fangasina Usmane Sonko kan ni ɲangili bɛna to Usmane Sonko tɛna kɛ cɛbo ye février kalo tile 25 san 2024 jamanakuntigi kalata na Senegali Adji Sarr ka lafasalibaga maître El Hadji Diouf k'u nisɔndiyara ni ɲangili in na hali n'u ka laɲini de ma sabati Usmane Sonko ka lafasalibagaw fana u y'a jira k'u bɛna ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka hakilinaw falen tɛ ɲangili in kɛnɛ in kan nka Usmane Sonko lafasalibagaw y'a jira tuguni ko nin bɛ ye dɛmɛ de ka ɲɛci ka kiiriw ma walasa ka dabci mara kalata in na jamanakuntigi kalata in na u y'u dusuma kasi jira fana mɔgɔw hakili min sara nin kɛnɛ in na n'a bɛ kɛ mɔgɔ 17 hakɛ ma ka sɔrɔ kalon don wala k'u fana bɛna plainte bila kiiritigiso la nin kɛnɛ in kama walasa ko in ka diya mɔgɔw ye bari dɛmɛ don nka kabini san 2 in kaso in fɔra waati min Usmane Sonko kan sifu ye wulikajɔw daminɛ tile caman kɔnɔ Senegali faaba la maraw bɛ kɔnɔ i n'a fɔ Ziguinchor polisiw ni wulikajɔkɛlaw ye grenade lacrymogène ni kabakuru fili ɲɔgɔn na kabakuru fililaw bɛɛ fan bɛɛ jango Dakar dugu kɔnɔ an bɛ waati min na ani kelen fana jɛnna fan bɛɛ an bɛ waati min na
wala sanfɛ kalanso in na kalandenbaw fana bɔra k'u kuma ka t'i jira ka bidon jeni siraw kan ka siraw tigɛ ka bisiw jeni sanfɛ kalanso in na ka yɔrɔ caman fana tiɲɛ polisiw nana k'u jɛnsɛnni bila nakilimo jeni ye an bɛ waati min na mɔgɔw dɔ fana minɛna dɔw jogina lakanatigiw yɛrɛ b'u la ka jira mɔgɔw la dɔrɔn k'a fɔ an bɛ waati min na Senegali ka wala wulikajɔw kɔni bɛ sen na hali bi polisiw bɔra fan bɛɛ ani gendarmew u bɛ ka lakana sabati dugu kɔnɔna na. Ayiwa an ka kumakan dɔ ka bɔ Dakar Gunawa Bambara la. Ka tɛmɛ ne Usman Sonko ka ni Senegali n'ale Senegali fanga Senegal fanga ngaradabaga kamalen ye ne a ɲangira ne san fila kaso ye an ka laselikɛla Namajara bɔra sisan k'a ɲɛfɔ Mohamed Touré fana ye ɲininkali sɛmɛ Nuhun Togo la Nuhun Togo ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ani fana politiki kulu USR u ɲɛmaa don ka bɔ Bamakɔ an ka masala lamɛn. Senegali ye jamanaba ye ni démocratie ko la bɛɛ bɛ misaliya caman ta o kan o hakilina na a bɛ san 1 ni kɔbɔ an y'a ye kow bɛ kɛla cogo min hakila politiki ko b'a la sariya bɛ fɛn jukɔrɔ maintenant hakili jagabɔ min kan ka k'a la maaw bɛ fɛ ko mako ɲɛ ni sariya de ye wa sariya de bɛ fɛ ka politiki ka tɔn ko ta hakilina wɛrɛ la wa hakili jagabɔ gɛlɛya de bɛ bi Senegal kan ka da Senegal jamanatigi si kalafili laban minnu kɛra fanga ɲinina tɔn olu caman degunna fanga bolo barisabu ni hakili b'a la Dakar maire o tun nɔ minɛna ka datugu yaasa a ka n'i sen don kalataw la ayiwa sisan fana an ɲɛ b'a la denmisɛnnin sifin kunda Usman Sonko n'ale fana ye politiki ɲɛmɔgɔ ye fanga sinama tɔn la ale fana b'o gɛlɛya kelen kɔnɔna na a kirila fo siɲɛ 2 ka ɲangi fana ayi ko o tɛna kɛ gɛlɛya dɔw ya jateminɛ kɛra k'a fɔ bi a ye hakilina min ta justice bolola Sonko kan a bɛ gɛlɛya caman fɔ min b'a to bɛɛ tun sigilen don k'a fɔ a nɔ tun minɛlen bɛ min na n'o ye musoko in ye bi a fɔra ko o t'a kun kan tuguni mɛ a yirala k'a fɔ k'a ye nafolo ani denmisɛnninw hakili soɲɛ ko baara de kɛra n ka taa o ye san 2 kaso d'a ma o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen ale kan ka bi ka bɔ k'a fɔ Senegalɛw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ale tɛ manda 3nan in nɔfɛ mɛ jateminɛ kɛra k'a fɔ a t'o fɔ min na donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ hakilina wɛrɛ b'ale kɔnɔ min kɛra Côte d'Ivoire fanfɛ a ka se k'o ɲɔgɔn kɛ o don bɛ na ni hakilina wɛrɛ ye denmisɛnninw ma parce que bi an y'a ye Sonko bɛ cogo min denmisɛnnin kura min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko génération kura n'o ye denmisɛnninw ye olu ka fanga kɛcogo ani u ka bɔcogo kɛcogo ani u ka adamadenya kɛcogo bi maaw bɛ Sonko kɔ bi Senegal fɛn ma deli ka kɛ ni Macky Sall ma jɔ cogoya dɔ la ka hakilina jagabɔ dɔ kɛ a bɛ sɔn ka nana ye an tɛ fɛ min ka fɔ a ko la a bɛ na coup d'état ye n ka donc Senegal donc ala k'an kisi o ma n ka donc a bɛ sira min kan sira ɲuman tɛ a ye nin ɲɔgɔn ko de kɛ n ka donc ale ye chance sɔrɔ Wade y'a essayer k'a fɔ k'a bɛ nin k'a la 3e mandat ko la Senegal bɛɛ tugu la ale nɔfɛ pour que ale ka se Macky Sall ka kɛ ɲɛmaa ye mais a bɛ min di la misaliya la bi misali ɲuman tɛ ka kɔn fanga sinamatɔnw ka welekanw ma wulikajɔw ka se ka boloda Dakar faba kɔnɔ ka ɲɛsi fanga ɲinina tɔn ɲɛmɔgɔ Usman Sonko ka taama kan Dakar k'u bɛna ayiwa sariya laboli jamanatigi Macky Sall y'o fɔ e ko o tɛ jɔrɔnako ya ka ɲɛsi Senegal jamana ma a ka kumakan kelen bɛɛ a n'a ka ministrew ka kuma bɛɛ ministre des affaires étrangères arajow kan telew kan o kɔrɔ de y'a ye a bɛ taabolo de yira la sariya bolo kɛbaaw fɛ parce que sariya kan ka kɛ min na olu man kan ka bin politiki kɔnɔna na mais jateminɛ kɛra k'a fɔ o b'a fɔ min ma tubabukan na ko k'a instrumentaliser a bɛ justice de instrumentaliser la pour que ale bɛ fɛ baara in ka kɛ cogo min o ka tugu a nɔfɛ mais n'ale de ma bɔ ka kuma fɔ k'a fɔ ale tɛ 3e mandat la donc gɛlɛya tɔ bɛ continuer Senegal a ka ministrew bɔra k'a fɔ Sonko bɛ diinɛ ɲɛmaaw nin na Sonko bɛ denmisɛnninw bilala sira jugu kan ko Sonko bɛ fɛ n ka taa denmisɛnninw ka bɔ ko yɛrɛ fa o bɛɛ ye hakilina wɛrɛ de mais bi maaw ma sigi ni min ye n ka taa donc ça veut dire an bɛna min ye tile damani tɔw la a bɛna fanga ta k'a di denmisɛnninw ma parce que Sonko a bɛ taa cogo min donc ale ye fanga sɔrɔ cogo min Sonko bɛ fanga sɔrɔ ten de an siralen bɛ min tara dugu pharmacien faga a muso a n'a denw ɲɛna Aluseni Alaji n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Tombouctou a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka an ka kumakanw lamɛn. Idrissa Albarna fagara a yɛrɛ ka so nɛgɛ ɲɛ 23 waati
waati min na mɔgɔw bɛɛ dalen don ni marifatigi dɔw nana minnu ma lakodɔn ka mugu ci a la. A fagara a furumuso 3 n'a denw de ɲɛna. Banbagatɔ yɛrɛ tun bɛ sanga bɔnda la ka da kan a woloba sara a tɛ tɛmɛ tile 3 kan. Albana Idrissa banbagatɔ kofɔlen ye bagabagalikan caman sɔrɔ yani a ka bɔnɛ a nin la. Dɔgɔkun kelen ka kɔn fagali ɲɛ binganiwale dɔw taara ka ɲɛsin a ma mɔgɔ dɔw fɛ minnu ma lakodɔn. Minnu binna kan u tun ye a ka sefa wari $2,000,000 de bosi a la. Olu tun y'a bagabaga ko n'a ye kuma in cari u b'a faga a masurunamɔgɔ dɔ ka fɔ la. A furumuso 2 kɔni dalen don kabini kunu an sɔngo dɔgɔtɔrɔso la. Marifakisɛ sera muso kelen ma. To kelen jigilatigɛ sababu y'a to ale kirinna. Jango tansɔn bɛ ale la. Lakanako kisa yɔrɔ kofɔlen na a bɛ ye k'a fɔ ko bagabagaliwalew binganiwalew ani mɔgɔ faga yɛrɛ de bɛ o yɔrɔ la. Mɔgɔ dɔw ka fɔ la a yɔrɔ la dantɛmɛwale ninnu de ta ye tiɲɛ ye. A tɛ kun mɔgɔ la i ka kuma. A tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan. Taasiga sugu la cɛ marifatigi dɔw taara transporteur dɔ ani sigida mɔgɔ dɔw wele kun ka taa n'u ye. Transporteur kofɔlen lakodɔnnen dɔ kosɛbɛ taasiga ka taa Tinhama sira kan ka tɛmɛ ni Wataguna dugu fɛ Lelehoyi, Fafa ani Bara. Kabini maa mɔgɔ 2 ninnu wele kura kunnafoni foyi ma sɔrɔ u kan. Taasiga dugu bɛ Ansongo mara de kɔnɔna la Gao region kɔnɔ ani Ansongo cɛ kilomètre 35 bɔɲɔngo. Ni ye Aluseni Alhaji Kala Seli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Tile kelen dɔrɔn référendum kofɔliw no a bɛ fɔ a ma ko campagne o du dayɛlɛliw cɛla la. Mali kalata cakɛda n'a bɛ wele ko EJ o baarakɛɲɔgɔnmɔgɔw a n'a ɲɛmaw olu ni politiki kulu olu ye tɔnsigi kɛ. Mohamed Daɲogo n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a koɲa kan an ka kumakanw lamɛn. Sini juin kalo tile 2 campagne bɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin Mali sariya sunba o kalafili koɲɛw ma. Sani o cɛ cakɛda min n'a ɲɛsinnen don ni kalafili ko ma n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye ale ni société civile maaw u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Saliya Samaki n'ale bɛ EJ la an ka ale lamɛn. Mun ni mun de kɛla pour que élection min ka kan ka kɛ kalo in tile 18 kɔnɔna na ayiwa baaraw bɛ se ka kɛ a cogo la. Donc a bɛ jaw ye u y'a yira o la k'a fɔ k'a ta daminɛ na an y'a fɛn na conférence de presse don ka na bila bi la an ye baara minnu kɛ a y'o fanba a y'o o de yira o la k'a yira o la k'a fɔ ko an labɛnnen don k'a fɔ yanni kalo tile 18 kɔni n'Ala sɔnna na fɛn bɛɛ bɛ sigi sen kan pour que élection a bɛ se ka k'a ɲɛma cogo min na. Ni kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la minnu kɔni kɛrɛnkɛrɛnyala minnu ka baara ɲɛsinnen don kalafiliw kɔni olu sɛgɛsɛgɛli koɲɛw ma ani a kɔlɔsili ma mun ye kosɛbɛ maaw ye olu y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyara sabula haminako min tun bɛ olu la jaabi dira ka ɲɛsin o ma. Alassane Cissé. Jɔrɔnako min tun bɛ ne la ne ye ɲininkali kɛ o jɔrɔnako la o de ye an ka fangatigiw sɔrɔdasiw ni polisiw ni an ka jamana lakanabagaw olu ka kalafili bɛ kɛ ka kɔn kalafili donba yɛrɛ ɲɛ olu ka kalafili bɛ kɛ juin kalo tile 11 ne kun ka jɔrɔna tun ye mun ye anw mun bɛ kalafili kɔlɔsi walasa kalafili kɛ ko ɲuman kɔlɔlɔ kana bɔ a la n'a a sɔrɔ u ye labɛn dɔ ta anw bɛ se ka an sen don o kalafili jateminɛ la cogo min ni juin kalo tile 11 nka a y'a fɔ n ye ko u ye labɛnw bɛɛ ta walasa an bɛ se ka an sen don o kalafili kɔlɔsili la. Ni jaabi dira ka maa dɔw kɔni hakilila sigi o haminakow kan halisa sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ olu kɔni olu haminakow halisa olu ma ɲɛnabɔ sabula sɔrɔsiw olu bɛ kalafili juin kalo tile 11 nka fo juin kalo tile 18 de bolo bɛ maga u ka kalafiliw la ka se ka bɔ ɲɔgɔn na. Ibrahima Sango n'ale jateminɛlikɛla ye kalafili koɲaw la ale bolo o kɔni o ye majɛ dɔ ye. Yɔrɔ mun an sigalen don dɔɔni o ye finitigiw ka kalata ye. Parce que finitigiw ka kalata u bɛna kɛ le 11 juin civiliw ta bɛna kɛ le 18 juin. Bon n'i y'a jateminɛ 11 juin finitigiw ka kalata bɛ kɛ mais u ka vote compter 11 juin. Donc fo 18 juin une semaine après de u ka vote sɔrɔ ka compter. Bon or ni vote kɛra ni urnu bilala an t'a dɔn urnu bɛna bila sɔrɔsikan de kɔnɔ ou bien bɛna bila EJ de ka bolo kan
bon o temps kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ donc o kɔni o ye an fɛ majɛ don a y'a fɔ ɛsi u kan ka u hakili to a la kosɛbɛ. Ni lajɛrɛ min kelen filɛ nin ye EJ ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛrɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ka kɛ mun ye EJ ani partiw ni ɲɔgɔn cɛ ka nin baara kelen kɛ baara min ka yira k'a fɔ EJ sera ka baara min kɛ fo ka na bila bidonya in na yanni kalafili donyaw cɛ. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka kɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ bi alamisa in na l'Amérique jamana olu ye laseli kɛ k'u bɛna na ɲangiliba bila Sudan jamana kan awa yɔrɔ min na bi tile kelen nin kɔnɔna na civili 20 ɲɔgɔn na olu fagara bombardement ba dɔ la Khartoum sugu belebeleba kɔnɔna na ayiwa ni kunnafoni nin dira AFP mɔgɔw ma Khartoum dafɛ kɛrɛfɛ sigibaga dɔ fɛ awa min ye a yira k'a fɔ ko Khartoum kɔnɔna ka kalan ayiwa a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko États-Unis k'ale bɛna na ɲangili bila sɔrɔw ta sira kan ani ka minnu bɛ kɛlɛ la nin ye tan Sudan ka kɛ Sudan kɛlɛ jubɔba ye ka visa tigɛ olu la ni laseliw kɛra bi Maison Blanche n'o ye l'Amérique masayaso ale fɛ awa a yirala k'a fɔ a tigi y'a yira k'a fɔ ko binjuguya fagali minnu bɛ kan ka lawaleya Sudan jamana kɔnɔ nin waati ninnu na k'an ka dabila nin kumakan ninnu bɔra Jacques Silvani n'ale ye l'Amérique jamanakuntigi ka lakana kɔrɔsigi ye. Awa ni an seginne kana an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na yan nɔ Washington DC VOA suba kɔnɔna na k'a fɔ an ɲɛna halisa aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna la k'a lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kelen kɔnɔna na aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na awa ni y'an talen n'an ka jɛmukan kun filanan ye ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na awa an bɛ sɔrɔ radio parisien fɛnɛ kan nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o bɛ ta fiɲɛ turukala 98.8 kan Tomiyakaw fɛ yen nɔ Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106.1 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a b'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw fɛ n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ directement na Facebook an ka pagew kan ani Instagram ni YouTube kan ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Burkina Faso foroba fanga kotigi caman olu ni kunnafoni sɛnsɛlaw ye kɛnɛsigiw kɛ ne ka bi alamisa in na ka kuma u ka furancɛ fanga u taabolo ninnu kan Kariya Tarawele ale bɛ directement na an bolo nɛgɛ kan awa an bɛna na ka bɔ Wagadugu n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Wagadugu awa an bɛna ɲininkali sɛmɛ a la ka ɲininkali k'a la tɔnsigi nin kumana u ka lakanakow de kan Burkina Faso wa walima jumɛn de don Ante Kayatu ani yan VOA Bambara lamɛnnikɛlaw bɛɛ a y'a fɔ cogo min na tiɲɛ no Burkina Faso ka fanga ɲɛma Paul Apollinaire Kyelem de Tambela ale tɛmɛnin kɔ wasadenw bulon kɔnɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ka taa jamana yɛrɛ taabolo kan bi lamisalenw na minisiri fila olu de bɔra ka se ka kuma ka baro kɛ ni kunnafonidilaw ye min ye minisiri min bɛ gaso adamadenyaw ani fasodenw ka kunbɛnbɛn yɛrɛ k'o ko kan n'an ko ministre de l'action humanitaire de la solidarité et de la famille ale n'an di some ye minisiri filanan o ye minisiri min bɛ sifilakaw ka baarako ani farikolo ɲɛnajɛko kunna n'ale ye Bubakar Tawadogo ye ayiwa kuma taara ɲɛsin lankanako le kan ani
fasoden minnu y'o ka sigidaw bila ka taa o yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ lankanabaliya kosɔn ayiwa o ko nin ka n'an di sɔmɛ y'a yira ko ale ka gouvernement baara kɛra yaasa ka se k'a to fɔlɔ yɛrɛ foroba cikɛdaw ka se ka sɔkɔ yɔrɔ minnu na fɔlɔ la lankana ko tu ka gwɛlɛ ayiwa o ko o tɛmɛnin kɔ min ye samiya yɛrɛ donda ye nin ye ko maa fɔlen minnu sera ka u ka sigidaw bila olu ye baara kɛra yaasa olu ka se ka sɔgɔ u ka sigidaw la ko ni o sera ka sɔgɔ u ka sigidaw la olu bɛna se ka nɔgɔ di olu ma u ka se ka sɛnɛ kɛ ka se ka dumu kafa yɛrɛ yiriwa u ka sigidaw la o tɛmɛnin kɔ a y'a yira fana n'an disɔmɛ y'a yira ko maa minnu y'u ka sigidaw bila ko a yira ko maa ɲɔgɔnna ba 20 sera ka sɔgɔ u ka sigidaw la maa minnu cɛma baso ba 20 sera ka sɔgɔ u ka sigidaw la olu cɛma maa ɲɔgɔnna ba 1 ba 20 ani kɔ olu bɛɛ bɛ o cɛma ko gouvernement sera ka baara kɛ fana ka se ka to miliyari ɲɔgɔnna 21 ka se ka di olu ma k'a kɛ dɛmɛ taliti caman ye min bɛ se ka to olu ka se ka tintin u ka sigidaw la o tɛmɛnin kɔ n'an disɔmɛ y'a yira ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka lɔn maa minnu y'u ka sigidaw bila minnu bɛ se ka sɔkɔ o maa ninnu cɛma olu bɛ taa se maa 2 ɲɔgɔn ma ko nka ko sɛgɛsɛgɛli y'a yira ko kɛmɛkɛmɛyara maa ɲɔgɔnna 88 y'o ka ŋaniyaw yira ko ni lankana ko sabatira olu ka sigidaw la olu bɛna se ka sɔkɔ ko nka kɛmɛkɛmɛra maa 11 y'a yira ko olu kɔni olu bɛ yɔrɔ min na olu sera ka sigi dugu minnu na olu tɛna bɔ o yɔrɔ la o kɔfɛ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ani sifinlakaw ka baarako kunna ale y'a yira ko min ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw ye Burkina Faso kɔnɔ n'an ko stade o yira ko Burkina Faso ka farikolo ɲɛnajɛ kuluba min ye stade Patuti ye ale bɛ ladilanna a ko ale tɛ se k'a fɔ ni a sɔrɔla san 2024 natara ni nin kulu nin bɛna se ka labɛn sabula baara minnu kɛ ka kɛ o ka ca wari min fana kɛ ka don a la o bɛ taa se i n'a fɔ miliyari 15 ɲɔgɔnna ma ko nka olu bɛ baara kɛra yaasa san o san dɔɔni ka se ka bɔ baara la min bɛ se k'a to kulu nin ka se ka labɛn Burkina Faso ka étalon senakolontalaw olu ka se ka to ka taani kɛ Wagadugu kɔnɔ yan an ka foli bɛ Kadɛrɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sibiri tɛmɛlen na Mali jamana kalanden minnu bɛ l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ olu ka kalansobaw la olu ye u ka kɛnɛsigi kɛ Mali lasigiden so kɔnɔna na Washington DC awa Moribo Dambele ale ye a sungurudennin kalanden dɔw ka hakilinaw ta a taabolo kan an ka kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ Umu Natume n ye dɔgɔnɔ ye bon n bɛ bɔ Mali la précisément n bɛ yan kalan na bi dalaja in na n ye fɛn caman faamuya a la surtout mɔgɔkɔrɔba kunda u ye kuma caman fɔ an ye min b'an hakili jigin an faso la n'an nana yan yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ bama ye an mɛn o mɛn an ka to ka segin an kɔfilɛ so la an ka taa an faso jɔ an bɛ ka na fɛn ɲini an faso de kama yan tɛ yankaw tilala ka ban anw de bɛ se ka sa anw de ye sini ɲɛsigiw ye jamana kɔnɔ an de bɛ se ka kobaw kɛ jamana kɔnɔ sa u mago bɛ kunkolo kuraw de la ani mɔgɔw dɛsɛra yɔrɔ min na an ka taa o yɔrɔw dilan. Ne tɔgɔ Sumbulu Sal ne bɛ yan a bɛ san 1 bɔ Aimé lycée la yan ne ye kalan min faamuya la c'est que n'i nana yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ mun bɛ se k'i dɛmɛ mun y'an ka association mɔgɔ ninnu ye olu bɛ se k'an dɛmɛ o la ne b'a fɔ ko mɔgɔ n'i bɛ na i b'a kan ka dɔn i kan ka mun kɛ i bɛ na minnu na i ka na ɲinɛ o kɔ i k'i ka défi ɲini i bɛ se ka minnu combattu mɔgɔw bɛ minnu bɛ se k'i dɛmɛ olu la. Ani yantuma ne balimaw ne tɔgɔ Binta Anne ka bɔ Baltimore nin kɛra ɲɔgɔn ye ba de ye ɲɛnajɛ ba an bolo ne ye faamuyali caman sɔrɔ a kan i n'a fɔ an ka jɛ ka ɲɔgɔn sira labɔ yan kɛrɛnkɛrɛnya la école tɔnw na donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka information partager ani ɲɔgɔn cɛ ale ni min bɛ an bɛɛ ka sigi nɔgɔya an yɛrɛ bolo États-Unis kɔnɔ yan donc o information sugu ninnu an k'olu partager ale ni an ka jɛ ka kɛ kelen ye fana ni an kana ɲina an ka faso Maliba kɔ an kana ɲina an yɛrɛ kɔ yan tɛmɛnen kɔfɛ an kana ɲina Maliba kɔ an bɛ se ka fɛn minnu kɛ laɲini minnu bila sen kan k'an yɛrɛ dɛmɛ yan en même temps o laɲini minnu fana bɛ an dɛmɛ fana ni ka Mali dɛmɛ ka taga ɲɛ ka bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔna na. Parents minnu bɛ Afrique n'u tɛ fɛ k'u denw bila ka na kalan na kɛnɛmana la ka d'a kan u bɛ kun caman fɔ e bɛ ladilikan jumɛn di olu fana ma? Ne bɛ ladilikan min di parents ma n b'a fɔ u kana siran u bɛ fɛn fɛn ye télé la o bɛɛ tɛ tiɲɛ ye u k'u denw bila ka na n'u sera yan ɲɛtaga bɛ yan mais n bɛ ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma ni denw fana nana u k'u janto denw na olu denw ka se ka kuma u ka denw ka tagabolo faamu ka denw ka laɲini faamu donc n'o caman kɛra a ka ca Ala fɛ den tɛ bila fili kɔnɔna na donc a nana min ko min kama États-Unis o bɛ ɲɛnabɔ. Assalamu alaikum ne tɔgɔ Hawa Ba ka bɔ Bamakɔ
ne évolué ne méga informatique de kalan et ni ala sona man to ma jambe chere la ay nga ñoy min kera bi ñe famille chama so ala sabula nya famille ka foko imana ga to ti kelena ipta so mo ke meni mu gane bi obebe situation kelingono ube ko la hala o man janyona donc nya famille fena ka foko mana ga to nga ñogo min nga ñogo deme anga ñogon la tagagne parce que jamana am Amerique de amano ko chama meno surtout ani musori bino chef frère muso ga dem sinata la mo ko ya tala nga ñogon mine anga ñogon de mera ile sans fait ne to awa Malal Traoré me bon New York bi na participer conférence des étudiants maliens de New York anya organisé Washington ya no anga objectif kuye de ka malien école le mumbe Amerique ya no ka ngere ñogona ka ñogonga idéologie don et puis fene ananga mo ko ba mun ya mun ye kalanke an évoluer to gomino fene ka se ka conseil ou dama ani ani ministre de la défense ko wole fene kana kuma Mali pe ko ani sécurité ko ka aywa ka tɛmɛne an ka kunnafoniw ɲɛ halisa l'Amérique wasadenw ye l'Amérique ka jurudan kun labilaliw danatigɛliw kɛ arabadon na awa wasaden fanba caman sɔnna k'i kan di a koɲa kan o waleya a yirala k'a fɔ k'o ye fiɲɛbɔda di a koɲa ma kosɛbɛ. Mariam Traoré. The bill is passed. A sariya sen ka don bala sena fɛ wa minnu ka ka jalatigɛli kɛ joona nin kɛra demokratiw ka wasaden ɲɛmɔgɔ ka laseli ye Chuck Schumer a ye nin jigisigikan ninnu fɔ bi tile daminɛ la. There's been a very good vote in the House of Representatives. I hope we can move the bill quickly here in the Senate. K'a bɛna nin gafe kofɔlen in bila ka taa teliya la walasa ko gɛlɛyaw ka se ka wuli ka bɔ ye u ka sarako kun kan. Bataki dɔ kɔnɔ jamanatigi Joe Biden ye a yira. Now we're going to deal with the debt ceiling. Ko kalata min tun kan ka kɔn ka kɛ ko n'a kun de tun ye walasa gɛlɛya minnu bɛna don a kuɲɛ kɔnɔ ka se k'olu wuli ka bɔ ye jamanatigi ka fɔla ko jaabi minnu sɔrɔla o sen fɛ kɛra ni fan fila ka ɲɔgɔn faamubaliya ye républicains ka wasaden ɲɛmɔgɔ wasabulon kɔnɔ Kevin McCarthy ale ka fan fɛ y'a yira kunnafoni di dɔ kɔni sen fɛ ni kunnafoni sɛnsɛnnaw ye. Tonight we all made history because this is the biggest cut and savings k'a kɔni jigi b'a kan ko ni kalata min ka kan ka kɛ ka Ameriki jamanadenw fɔlɔ bila ɲɛfɛ walasa ko baara in ka se ka kɛ a kɛko ɲuman na wa ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fangakɔrɔ maralenw kɔnɔ bawo k'olu si ma se ka sira jɔnjɔn sɔrɔ a koɲɛ kan walasa ka se ka lawasa sɔrɔ a kɔnɔ fo ka se bi ma n'o ye ka dɔ bɔ Ameriki jamana ka foroba dépenses la a y'a yira ko bɛnkan min n'a sɔrɔla kɛra de i n'a fɔ wulikajɔ farikolo ɲɛnajɛ o tɔnɔ bɔli ko min kɛra kunɲɔgɔn laban kɔnɔ n'o o waati bɛnna Ameriki jamana ka tasibila ma ka taa maaw ye minnu binna jamana tɔgɔ la n'a bɛ wele Anglɛkan na ko Memorial Day a y'a yira ko nin gafe in kan ka kɛ fɛn de ye min bɛ se ka dɛmɛ don ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen wa ko fɛn min ye jamana ka jiginɛsow ye bɛɛ lajɛlen kɔnɔna bɛna ja ntɛnɛn natɔ ko min bɛna sɔn ka États-Unis jamana bin a ka sara kɛli ko gɛlɛyaw kɔnɔ. Ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa an bɛna Siyaka Tarawele lamɛn an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan. Ani stade malien de Bamako cɛ kɔrɔbalenw degeli karamɔgɔ de masalala basket kunda a tɔgɔ Kaba Kante. Stade malien de Bamako tun y'a niyɔrɔ ta farafinnagun basketi sanfɛcilu ɲɔgɔndan belebele kɛnɛ kan Rwanda jamana kan. Basketball Africa League ko do nanko bal mi kun cɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 27 san 2023 ni Egypte alali ka jɔnjɔn tali ye jɔyɔrɔ sabanan Stade malien de Bamako y'o sɔrɔ degeli karamɔgɔ Kaba Kante ko ani sojara ka da kan kabini éliminatoire la n'o ye ɲɛbila ɲɔgɔndanw ye farafinna club 50 bɔɲɔgɔnko de y'a daminɛ. An ye match 16 ɲɔgɔn na 10 k'a daminɛ la fo kana laban na an ye 11 de gagné ka 5 perdu ka kɛ jɔyɔrɔ sabanan ye. An ye match mun ta minnu kɛra fɔlɔ ni filanan ye olu m'a ta sabula olu y'a daminɛ conférence de la an dun y'a daminɛ kabini fenêtre fɔlɔ fila o ta bɛɛ b'a dɔn fɛɛrɛya mun b'olu ɲɔgɔn cɛ c'est que u ye fɛn dɔ de y'a la ale entraîneur nana fana a n'a ka joueur de bɛ na u b'a bolo fana u ka championnat de la an bɛ dunanw ta u bɛ na pour une mission n'o a banna u bɛ taa u bɛ na tuma o tuma k'u to lahala mun na an t'a dɔn an ka adversaire bɛɛ Petro o Ali o u ka dunanw b'u bolo u ka championnat de la entraîneur b'u bolo u ka championnat de la c'est pas la même chose où mɔgɔ mun e bɛ équipe ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka jouer ni compétition banna i bɛ équipe bɛɛ ci donc n'i bɛna taa tuguni i b'a fara ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ mun ta b'a bolo baara la o tɛ kelen quoi donc o fana ye danfara dɔ ye. San wɛrɛ aw kan ka ye kɛnɛ kan stade ɲɛmɔgɔw u kan ka se ka mun de kɛ walasa équipe in n'o ye cɛden minnu tun b'i bolo u ka se ka to i bolo waati jan na. cɛden minnu bɛ n bolo ka to an bolo o y'an bɛɛ ka laɲini ye mais u ka fɛn fana sɔrɔ mun b'a kɛ u b'u dahirimɛ sɔrɔ basket.
ayiwa ni mina nasigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ayiwa labɛnna Cheick Thierry fɛ laseliw kɛra ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fa k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan ni tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ